filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye kari ye tubabukalo ale tile 28 san 2024 maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Falaye Keyita ale bɛ yan, Keba Jalo fana bɛ yan ka taa fara ne yɛrɛ kan. Wulada in na an ka babu bɛna sigi mun kan o ye Mouvou ye. Mouvou ale jɔyɔrɔ min bɛ ale la an ka jamana kɔnɔ ani digitalisation ko min bɛ sen na o fana baara bɛna kɛ cogo di. Mouvou yɛrɛ bɛ se ka mun mago ɲɛ maa ye nin waati ninnu kɔnɔna na. Nka laada don anw kɔni mana sigi yan min ye kibaruyaw ye an bɛ dɔ fɔ o la yanni an k'an ka maa welelenw olu bisimila. Kuma min bɛ dugu kɔnɔ ani dugu bɛ kuma min kan ani ko min bɛ sen na Keba minɛn dɔ binna a jɛngɛnna nka a ma dafiri. Kɛlɛ n bɛ tilen k'o fɔ aw ɲɛna yan i b'a daminɛ waati dɔn nka i t'a ban waati dɔn. Ala tɔgɔ ye ko tiɲɛ. Teza Watène min kɛra ye kunun ni kunnasini a ye ne hakili jigin 2012 kɛlɛba ninnu na. Waati mun na Agɛlɔ ko kan ninnu bɛ bin wulikajɔw ni fɛnw tun bɛ ani bamanciwale kɛbaaw cɛ cogo min. Nin ɲɔgɔnna famana ka kɛ. Kɛlɛ min ma kɛ Kidal, min ma kɛ Ber, min ma kɛ Anefif, a bɛɛ de taara kɛ Tenza. Tenza jɔn ko Ala kunfɔlɔw bɛna an ma o diyara an ye. An ye nɔbɔ. Nka n ye fɛn dɔ ye o ye ka funufunu wuli. Falaye drone ti yeli kɛ funufunu wulilen dɛ. Hali sɔrɔsi yɛrɛ ti yeli kɛ. Nka o ma k'a juguman yɔrɔ ye. A juguman yɔrɔba kɛra mun ye hakilina yira don dɛ. Anw peut-être que an ye yɔrɔ caman minɛ maaw bolila. N'a fɔra an ye yan minɛ mɔgɔw bɛ boli nka u taara min? U bɛɛ de tun bɛ Tenza Watène. Falaye Faransɛw tun bɛ yen, Égyptiens bɛ yen, Soudanais bɛ yen, Libyens bɛ yen, Algériens bɛ yen. Mɔgɔ sugu bɛɛ. Anw bɔra ko patrouille. U y'an ka sɔrɔsi kɛ min minɛ n'o ye Siribekɛ ye. Ale yɛrɛ da ko u ma ko olu bɔra patrouille de kama. K'u ka mobili kun ye mobili 21 ye. O yɔrɔ de la i bɛ ko faamu k'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ ka mobili ba minnu bɔ k'u tiɲɛna o yɛrɛ ka mobiliw de ye. N'o tɛ mobili 21 o jate dɔnnen don. Su min fana bɛ ka bɔ n yɛrɛ tun kan k'o fɔ n ka kuma daminɛ de la fɔlɔ parce que Falaye dɛ a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko armée perdue armée ma perdu o. C'est que mɔgɔw degelen don min na don o don an b'o de sɔrɔ. C'est-à-dire n'an wulila ka taa yɔrɔ min na dɔrɔn an b'o minɛ o dugusajɛ ou bien tile 2. Tenza de ma se ka sɔrɔ fɔlɔ. An ka kuma tiɲɛ fɔ dɛ. Tenza de ma sɔrɔ. Armée ma Tenza sɔrɔ, a ma don a kɔnɔ fɔlɔ. Mais a ma bɔ a da la fana han. U kɔni ye a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma kan ka kɛ, taabolo kan ka falen, baara kan ka taga sira kura wɛrɛ fɛ. N'o tɛ n'i y'a jate su kunda olu ka mɔgɔba tɛ bi min tun bɛ dugu kɔnɔ n'o bɛ balo la o. Cɛ dɔ yɛrɛ ɲininen don Algérie bi, a ɲininen don Libye bi, a ɲininen don diɲɛ yɔrɔ caman. Waati min na Libye Kadafi b'a 12 fili la ale de tun ye kɛlɛbolo ɲɛmaaba ye Libye. Ali Haftar, Général Haftar olu bɛɛ bɛ k'a ɲini nka olu bɛɛ tora nin ko in senfɛ. Iyad Masumamɔgɔ caman finitigi fɛn minnu caman b'u la olu caman de tora nin ko in na. Mais kɛlɛ ye kɛlɛ de ye. Falaye hali ne bɛ se la ni y'i ta k'i pɛrɛn kɔni bɛ tɛgɛ ɲɛ dɔ sɔrɔ i la dɛ. An b'o dakun de kan. Nka mun de bɛna se ka kɛ sisan? Wulikajɔ ani ka kɛlɛ
n'i ye marifa da i kamakun na n'a ma mago ɲɛ i bɛ kamakun falen k'a lajɛ n'i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la n'o tɛ bi mɔgɔw fana bɛ ka a ko lase fo yɔrɔba min na n'o kun don ninnu tun tɛ da janjo dɔnni ma koyi u tun bɛ wuli k'u kun da kidali yɛrɛ ka siɲɛ kelen n'o tɛ ina fara bɛ yen u ma mouvement kɛ ka ɲɛsin nin si ma fɔlɔ nka an fana ka mɔgɔw ye min fɔ an ye o ye k'a fɔ labɛn kurakurali o tɛ taa fiyewu fo min ye minɛnw min fɛn minnu bɛ yen olu ka se ka sɔrɔ fala ye nin ko in nana cogo di i n'a fɔ an ka sɔrɔdasikɛ min minɛna n'u y'a jabɔ n yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɔlɔ ja dɔw bɛ yen olu ye tiɲɛ ye nka ja caman bɛ yen o tɛ tiɲɛ ye dɛ ne kɔni bolo e ye maliyɛn ye e bɛ fasoko de la e bɛ fɛ ka jamana de dɛmɛ nka e ka tila tuguni ka kɛ maaw fɛ maa minnu bɛ ja minnu bɔ e tɛ ja bɔ yɔrɔ dɔn i t'a ta yɔrɔ dɔn a bɛna bila e kun cogo min wa e keba n fana y'a bila i kun ha keba fana wa amara n y'a bila i kun fala n y'a bila u kun aw fana bɛ tila k'a bila mɔgɔ wɛrɛ kun tuguni aw bɛ k'olu ka baara de k'u ye o n'o tɛ nin ja ninnu minnu filɛ nin ye fala ye an y'a caman don ordinateur kɔnɔ a video fara a photo kan a dɔw tɛ Mali yɛrɛ ye mais mun don an bɛ kɛlɛ min na bi e m'a ye hali nanzaraw ka kunnafoni gafew u bɛɛ so wulilen don tile fila in na parce que armée tun bɛ min kɛ kɔrɔlen n'o ye ka wuli k'a fɔ ko an ye yan minɛ o ma kɛ bon min y'a a ko tɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tɔ bɛ fɛn mɔgɔw la dɔɔni c'est que kɛlɛ daminɛ waati anw ye para ɲɛ kelen min kɛ ka taa ɲɛfɛ ani ka tila ka n'a ye k'a ma kɛ o bɛ faamuya mun na fala ye i b'a jate minɛ Tɛnzan ni Kidal kilomɛtiri 273 ani Tesalit kilomɛtiri 160 ni kɔ mais n'i y'o bɛɛ jate minɛ n'i y'o jate minɛ fɛɛrɛ minnu an bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye olu setɔ ye ka tila ka baara kɛ maa minnu sera yɛrɛ fɔlɔ olu wulila waati jumɛn fo ka se ka yen sɔrɔ hali segili kɛtɔ fana mɔgɔ ka wolu bɛɛ lajɛlen de jate minɛ parce que a tɛ komi keba ninnu ka kɛlɛ koyi dogotu ayi faraw de bɛ yen bon kɛlɛ dun fana filɛ nin ye n'i ye labɛn kɛ i bɛ ka mun ci o bɛ ka ban de i bɛ ka taji min don o bɛ ka ban de fo o ɲɔgɔnna ka k'i kɛrɛfɛ i ka labɛn hukumu kɔnɔna na i ka se k'o sɔrɔ joona k'i mago ɲɛ n'o ye ni mugu banna mɔgɔ ka sɔrɔ mun bɛ na ni mugu ye cɛ dɔw bɛ yen olu sɛgɛnna olu ka t'u sɛgɛnna fɛn cɛ wɛrɛw ka gɛrɛ ɲɛfɛ o bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛ kɔnɔna de anw ka kilomɛtiri yanni segu ɲɔgɔnna gudɔrɔn tɛ koyi farakolo ni cɛncɛnkolo de don wa hali an ye min yɛrɛ mɛn peut-être a bɛ se ka kɛ an ka sɔrɔdasiw olu ye sira min bɔ u taatɔ yɔrɔ in na sira in a kun ka ɲi u taatɔ nka u segintɔ a ti ni waati fɛnnen don cogo min na bi et puis zone minnu don a masurunnaw bɛɛ la fala ye minnu donna o parce que don fɔlɔ la ninnu filɛ nin ye u ye ko caman faamu nka bɛɛ kan ka min dɔn o ye k'a fɔ faransikaw bɛ ko in kɔfɛ fo a kɔfɛ yɔrɔba yɛrɛ koyi u b'a la bi u b'a la sini wa u tɛ k'a dabila fana an bɛ ka fɛn fɛn miiri ko o ye kɛlɛkɛla ye o bolila o taara o fɛn na a caman baden o de dasilen don yɔrɔ in na donc Tɛnzan Watɛn a kɛlɛ bi kɛ a kɛlɛ bi senna parce que armée yɛrɛ ma bɔ yen pewu dugu tɛ se ka labila ten ka wuli i nana guwa turu k'i bɛ taa to dɔw de bɛ to olu bɛ lakɔlɔsili kɛ olu bɛ jateminɛw kɛ k'u taafan n'u nafanw fana lajɛ a don fɔlɔ fala ye anw de ko yan ko Algérie y'a ka frontière datugu nka don filanan Algérie y'a dayɛlɛ u ye mouvement dɔ kɛ ni u ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔ ye an yɛrɛ kun ɲɛna k'u bɛna na to renfort di de nka o tun ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ in ka protection n'a ka mɔgɔw ye u nana ni mun ye u ye ambulance de bila Tɛnzan Watɛn u ka fan fɛ maa joginenw ni maa minnu poroporolen ni minnu fɛnna olu bɛ se ka don yen cogo min na ka taga u ka taa furakɛ n'o tɛ don fɔlɔ la u y'a datugu yɛrɛ de
et puis kibaruyaw la fana an b'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna u k'o fana faamu avion binko kuma min fɔra fala ye tiɲɛ don avion binna nka a kɛra cogo di an ka kuma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye avion in ye an ka mɔgɔw de ta ka taa n'u ye Tenza mɔgɔ joginnen dɔw tun bɛ yen u y'olu ta k'olu di tesalikaw ma olu k'olu furakɛ ka segin ka na sisan u bɛna na mɔgɔw ta Kidal ka yɛlɛ n'u ye o yɛlɛli de senfɛ u segintɔ ka na maintenant Kidal quartier dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko quartier Aliou pankuru a nana kɛ a bɛ jigin a tɛ fɛ u y'a jagoya k'a lajigin pilote fila min b'a kɔnɔ olu bɔra foyi ma k'u la wa a ma foyi kɛ mɔgɔ la avion yɛrɛ tiɲɛna yɔrɔ min irisiw yɛrɛ ko maa si kana maga a la olu yɛrɛ y'a ta nɔgɔnni fɛ ka segin ka taa n'a ye u bɛna n'a nɔrɔ bila joona k'a lajɛ mun y'a to nin problème y'a sɔrɔ pour que fɛn kana kɛ n'o tɛ k'a kɛ komi n'a sɔrɔ o fana taara bi Tenza ye wa ayi o ma bi o binna Kidal quartier min tɔgɔ ye ko Aliou du dɔ kɔnɔna na maa si tun t'a du kɔnɔ pilote fila min b'a la u yɛrɛ lajɛra a fɔra k'u bɛ se ka continuer k'u ka baaraw kɛ nka fala ye an ka fɛn dɔ fana fɔ mɔgɔw ye kɛlɛ mana daminɛ tiɲɛ don anw bɛ ɲɛfɔliw ni fɛnw kɛ a la tiɲɛ don mɔgɔw caman sigilen don k'a fɛ nka bɛɛ k'a bila i kunna kɛlɛ ye kɛlɛ de ye tant que a ma ban se b'a tɛ dɔn wa Tenza water min kɛlɛ filɛ nin ye ni Mali ye Tenza water minɛ bi walima sini walima don nataw kɔnɔna na o kɔrɔ de sisan terroriste ni bamaciwale kɛbaw sigiyɔrɔ foyi tɛ Kidal dugukolo kan tuguni base t'u bolo donc base laban in o de kɛlɛ filɛ nin ye senna nin ye a ko ma nɔgɔn parce que mɔgɔ mɔgɔ b'u dɛmɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a dɔn ko Algérie kumunen don an kɔrɔ accord farali ko in na o kumunen don an kɔrɔ dɛ accord farala o ma diya olu ye dɛ o kumunenba de don an kɔrɔ donc o farali senfɛ olu tɛna se k'an to yen ten Faransi ta ma se fɔ la OTAN jamana an kɛlen don ka min kɛ an y'o dɔn CEDEAO n'a tɔw bɛɛ lajɛlen maa dɔw ye formation dɔ kɛ kɔsa in na an dafɛ jamana dɔw la olu bɛɛ lajɛlen don taalen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ nin dugu in kɔnɔ bi et puis pour la première fois yɛrɛ hali bamanciwale ni terroriste juguba ninnu u ka jɛkulu minnu tɛ bɛn u bɛɛ bɛnnen don ka nin kɛlɛ kelen kɛ contre l'armée malienne donc an b'an ka sɔrɔdasiw fo minnu fatura la an bɛ dugawu don kɛ ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu joginnen don ala k'u ka banaw ban fala ye Mali kɔnɔna na maliyɛn cɛman na musoman denmisɛn ni maabakɔrɔ an k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ an k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ an k'an ka furancɛla fanga dɛmɛ n bɛ k'a fɔ mun na parce que ne ɲɛ bɛ fɛn dɔw fana na yan maa dɔw kɔntannenba don Bamakɔ yan n'u ti ne ka na n dama ta dɔw bɛ yen u kɛlen don ka réseaux sociaux animer ka groupe WhatsApp kuraw sigi nka u k'a bila u kunna ko Adama Kulibali fana bɛ baara la dɛ voilà an t'o dogo mɔgɔ la o tɛ fɛn ye Adama bɛ baara la cogo min pour min sigilen don anti terrorisme ni fɛn kama fana olu fana bɛ baara la donc n'i ka mɔgɔ welela a kana bali la a jogo de y'a wele an k'o fɔ bɛɛ ɲɛna k'o bɔ a la parce que baara min bɛ sen na sisan bɛɛ sigilen ɲɛ b'a la mɔgɔ minnu bɛ ka fɛn ninnu ci mɔgɔw ma bɛɛ b'a dɔn a ko bɛ ka bɔ yɔrɔ min na i kana kɛ ninnu yɛrɛ si fɛ mɛ k'i faso fɛ bi maliyɛn mun bɛ kɔ kan n'o ye weleli kɛ maliyɛn mun bɛ yen n'u sigilen don ka nin ko in kɔlɔsi maliyɛn min bɛ yen n'o jɔrɔlen don bi o de ka ca ni ba n'a si ye anw b'a f'u ye k'u hakili latigɛ armée b'a ka baara de la nin fana bɛ baara la de don dɔ ka di don dɔ man di don dɔ i bɛ yɛlɛ don dɔ i ɲɛji bɛ bɔ wagati dɔ i bɛ jɔrɔ nka objectif ye min ye keba armée b'a sɔrɔ dɛ ne tigɛlen t'o la fiyewu wa an k'a bila an kun na ko an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ min daminɛna depuis kuma jan o kɛlɛ kelen de bɛ sen na dɛ kɛlɛ fila tɛ yen dɛ an bɛ jɔnya ko kɛlɛ min na o kelen de don faso kanu a ɲininen don bɛɛ fɛ bɛɛ kan ka jamana dɛmɛ nin waati ninnu na fala est ce que i ka mɔgɔw kumakan mɛn nin na nka ni ko tigɛr'u cogo la sa i b'u bɔlen donc an ka jɛ an ka faamuya k'a dɔn k'a fɔ an ka maaw
fɛn min bi yɛrɛ kɔnɔna dɔrɔn na bi dɔrɔn drone dɔw taara tester tuguni an y'o kibaruya sɔrɔ sisan parce que problème ye min ye distance ninnu fana t'a to drone ninnu fana ka ye k'u ka baaraw fana kɛ an k'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna maintenant olu bɛ wuli cogo minnu na olu bɛ baara kɛ cogo minnu na o fana fɛɛrɛw bɛ sen na dɔw taara essayer bi an bɛ dugawu kɛ don nataw la a ko bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kelen kan n'o tɛ yɔrɔ min kɛlɛ don a ma nɔgɔ a tɛ komi a ka surun Bamakɔ la dɛ nin kɔni nin ye fo hi de ye wa sɔrɔdasiw u ye baara min kɛ nin na a baara barika ka bon a n'u dɛmɛbagaw parce que an k'o fana fɔ fɛn caman bɛ ka yira bi bɔlɔlɔ kan a si tɛ tiɲɛ ye nka dɔw bɛ yen jaw dɔw bɛ yen olu ye tiɲɛ ye ja dɔw bɛ yen olu an yɛrɛ y'olu sɛgɛsɛgɛ k'olu lajɛ nka kɛmɛ sarada la 90 falayi o bɛɛ ye fu ye ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko an ka mɔgɔ dɔw bɛ sɔn ko dɔw ma ne ɲɛ b'u la walayi kalo bɛ ka taa fɛn sugu bɛɛ labɛn armée tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo min jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo min fɛn kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen hali kuma kɔrɔ dɔw bɛ yen ko dɔw kɛra ka tɛmɛ u bɛ k'a bɛɛ labɔ a bɛɛ ka dafiri an ka yɛrɛ sɔrɔ ka jamanadenw kunkolo wa u bɛna mɔgɔ minnu sɔrɔ a la fana falayi o ye anw kunnafonidilaw ye an ka hakili to an yɛrɛ la journaux arajotigiw ni teletigiw nin waati de ye faso kanuni ni faso dɛmɛni m'a fɔ mɔgɔ dɛmɛli dɛ n ko faso jamana o bɛ dɔn nin de senfɛ parce que armée min bɛ ka kɛlɛ kɛ an bɛɛ bɛnnen don a kan k'o fɔ ko y'an ka armée de ye an ka sɔrɔdasiw de bɛ kɛlɛ la donc an k'olu dɔn u ka degun dɔn k'u dɛmɛ nin waati in na an ka fasoden ɲumanya hukumu kɔnɔna na n'i y'i sigi k'i ka radio labila k'i ka télé labila ka fɛn fɔ i ka journal kɔnɔ min ka di ye peut-être que i bɛ se k'a kɛ sariya don liberté d'expression don nin don nka don nataw la a bila i kunna k'i kɛra i faso cibaga ye i kɛra i faso janfabaga ye i kɛra i faso laburujaba ye an ka hakili to o yɔrɔ fana na donc anw bɛ ka nin kuma ninnu fɔ falayi mɔgɔw ka se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na hali su in na n'an ye kibaruya sɔrɔ an bɛna an sigi k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna tant que an bɛ information sɔrɔ parce que armée il faut reconnaître minnu tun bɛ position ninnu na ils ont le moral u yɛrɛ tun tɛ fɛ ko in ka kɛ tan yɛrɛ mais ɲɛmɔgɔya fana ye kun ye mɔgɔ ka se ka ɲɛmɔgɔw lamɛn de baara ka se ka labɛn ka se ka ɲɛ an ka laɲini ye min ye an bɛ se ka o sɔrɔ cogo min ale sɔrɔdasi kelen ninnu narakaw fɛ yen sira dɔ tun bɛ yen u tun y'o sira datugu muruja ale ni kwalakaw ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye armée ye ale wuli ka jɔ kɛ nara mara la yaasa ka se ka o sira in k'o dayɛlɛ muruja yɛrɛ masuruna na dugu minnu bɛ yen bagan dɔw bɛ yen u tun y'olu ndaraki ka taa n'u ye n'o ye bagan 352 ye armée a sera ka olu ndaraki ka bɔ bamaciwale n'u ka wale kɛbaaw bolo ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa cogo min na baara bɛ se ka kɛ min ye nin ko in ye sini sɔgɔma an na segin ale kan k'ale fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ o mana tɛmɛ ka bɔ yen fana an ka douane ɲɛma bonyamasegin kɛra ale ye médaille dɔ dira ale ma Nigɛrikaw fɛ yen n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate o fana dira olu ka jamana ɲɛmaaw fɛ distinction de sa o ye médaille d'honneur de douane ye n'o ye Niger ta ye sini sɔgɔma an na segin o fana kan sisan an ka maa welelen an bɛna ale de bisimila yaasa ka se ka kibaruyaw di mɔgɔw ma falayi halisa an ka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u bɛ ɲininkaliw la an b'a f'u ye k'u hakilila tigɛ n'Ala sɔnna a ma sɔrɔdasiw bɛ baara la sɔrɔdasiw ka baara ani anw ka baara kelen tɛ olu bɛ min ɲɛdɔn a la olu b'a faamu cogo min an ka sɔn o ma an ka o faamu waati gɛlɛnman de bɛ yen sisan a wagati ka gɛlɛn kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko degun yera ko in na bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya yera ko in na nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fana k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma ko in ɲɛ bɛ sɔrɔ a la an sago ye min ye an bɛna o sɔrɔ ka se ka min ye kibaruya wɛrɛw sɔrɔ waati o waati k'a di jamanadenw ma an bɛ taa fan fɛ yanni an ka maa welelen ka don Samakɛkɛ yɛrɛ donna ka ban ayiwa.
an filɛbaaw an'an lamɛnbaaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an y'a fɔ a ɲɛna cogo min kunnafoni kun fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye ne tun bɛna fɔ sisan ko Malitel koyi a bɛɛ kelen ya d'accord Sabake i ni wula i nana ka na an ka wele jaabi bi bi ye dimanche ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ don nka o bɛɛ n'a ta i nana ka na an ka wele jaabi min ye Move Africa Malitel kɔnɔna na e jɔyɔrɔ bɛnnen don min ye Move Money ma Move Money o ye a musakama yɔrɔ ye mɔgɔ bɛ wari ci ɲɔgɔn ma cogo min yaasa ka se ka u ka mɔgɔw lanisɔndiya walima kuma dɔ la fana baaraw siraw fɛ sanni feerew fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kan hali n'a y'i diya an b'an ka télévision ye min filɛ nin an bɛ se k'a sara a la an bɛ se k'an ka courant sara a la an bɛ se k'an ka ji sara a la an bɛ se k'an ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni a ye o ɲɛmɔgɔya bɛ e bolo Move Africa Malitel kɔnɔna na an b'i fo i nana an ka wele jaabi Move Money yɛrɛ ye mun de ye Kasim ani wula an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ ka i fo le fait que i ye yamaruya d'an ma ka n'i ka plateau kan walasa an bɛ se ka kuma Move Money kan donc effectivement i y'a fɔ cogoya min na o don Move Money ye Move Africa Malitel ta de ye a ka warila baaralan c'est-à-dire min b'a to a bɛ se ka wari ci a bɛ se ka fɛn wɛrɛw kɛ ni wari ye i n'a fɔ ka sanuw kɛ n'a ye mais Move Money yɛrɛ an bɛ comme ko Move Money ye mun ye an b'a essayer k'o ɲɛfɔ jama ka faamu fɔlɔ bon Move Money ye Move Africa Malitel n'o ye Sotelma SA ta ye donc hakili jiginna Sotelma SA Mali téléphone so fɔlɔfɔlɔ de don donc depuis indépendance téléphone so minnu dayɛlɛ la o de labanna ka kɛ Sotelma SA ye bon 2009 ni mɔgɔ hakili b'a la effectivement a privatisera donc an ye partenaire dɔ sɔrɔ n'o ye Maroc Telecom ye mais o bɛra ta maliyɛnw b'a la privatiser kɔrɔ k'a feere bon a bɛɛ ma feere voilà an ye mɔgɔ voilà an y'a tila an ye mɔgɔ ɲini an ni minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na parce que secteur min don n'a a baara ka teli parce que san o san fɛn kuraw bɛ bɔ donc il faut que partenaire solidiw ka sɔrɔ i bolo pour que ni minnu bɛ se ka baara kɛ ni fɛn kuraw bɔra a bɛ se ka yɛlɛmaw kɛ joona cogoya min na donc 2009 o partenaire de nana n'o ye Maroc Telecom ye mais o bɛra ta maliyɛnw ta b'a la parce que n'i y'a ta kɛmɛ kɛmɛ sira la Sotelma 51 o ye partenaire ta ye 49 o bɛ maliyɛnw bolo donc au yɔrɔ c'est très important c'est que Move Africa Malitel c'est toujours la Sotelma SA et maintenant Sotelma SA ale de ka warila baaralan sira o ye Move Money a tun bɛ fɔ a ma fɔlɔ téléphone so yɛrɛ de y'ale sa quoi voilà faso yɛrɛ de ta y'ale faso ta b'a la voilà faso ta b'a la bon Move Money a tun fɔ a ma fɔlɔ ko Mobi Cash n b'a dɔn mɔgɔ caman b'o tɔgɔ dɔn voilà 2021 an y'a yɛlɛma ka kɛ Move Money ye i n'a fɔ 2021 Malitel an ye Move Africa fara kan cogoya min na Mobi Cash o fana sen fɛ Mobi Cash yɛlɛmana ka kɛ Move Money voilà donc Move Money bon i yɛrɛ b'a kalama cogoya min na wari cilan don c'est à dire i bɛ se ka wari bila i kun i bɛ se k'a labɔ i bɛ se k'a ci mɔgɔ wɛrɛ ma en même temps i bɛ se ka fɛnw kɛ n'a ye fana k'i ka sanuw kɛ n'a ye i y'a fɔ cogoya min na i bɛ se ka i ka télé facture sara n'a ye i bɛ se k'i ka courant facture sara n'a ye i bɛ se k'i ka ji facture sara n'a ye i bɛ se k'i ka téléphone yɛrɛ facture sara n'a ye ouais n'a b'i bolo wa n'a b'i bolo i bɛ se k'i ka crédit san n'a ye i bɛ crédit san n'a ye puis nafa min b'o la o tɛ ne bɛ taa min san kɛnɛma ye o nafa t'o la dɛ parce que an da bɛna s'a ma mais n'i bɛ crédit san ni Move Money don o don bonus bɛ yen don o don minimum don o don tu as 200%. hali n'i ye mugana san hali n'i ye mugana san bonus b'a la mais n'i yɛlɛnna sanfɛ o bonus ka ca kibaru ninnu bɛ min kɛ olu bɛna direct olu bɛ se ka 2000 k'a la ten yɔrɔ olu tor'o la olu laban tɛ crédit san tuguni dɛ ni tor'o la i tɛ crédit san i bɛ sɔn ka kalo kɛ ka sɔrɔ i ma crédit san parce que i ka santa ka ca ni ye crédit san n'a ye o i ye forfait san n'a ye o don o don i bɛ bonus sɔrɔ a bɛɛ wa a bɛɛ i ye crédit san n'a ye i bɛ bonus sɔrɔ
i ye forfait sara i ye bonisi sɔrɔ n'i ye mouvement kɛ n'a ye dun mouvement baara dɔw bɛ yen n'i y'olu kɛ n'a ye i bɛ bonisi sɔrɔ bonisi mouvement yɛrɛ i b'o sɔrɔ sari an bɛ bonisi dɔ d'i ma i bɛ se ka sanni kɛ n'o ye fana i bɛ se ka crédit ta n'o ye fana o ye kuru ye sa kɛ awɔ mais Samake nin ko in aw b'a ɲɛnabɔ cogo di parce que an b'a ye k'a fɔ tuma caman dɔ b'a fɔ n ka numéro fɛnna n ye wari ci dɔ ma a m'a sɔrɔ ou bien an bɛ ka a ɲɛɲinini kɛ ko dɔ la an ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la an filila ka wari ci dɔ ma olu ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di bon olu ko an fɛ service client bɛ yen comme fɛngɛ bɛɛ fɛ service an ka service client ni client ye problème sɔrɔ i dan ye ka weleli kɛ an ka service client na o b'a ta en charge o numéro ye 35 414 bon an ye service client fana spécial bila an ka an jɛɲɔgɔn ani n'an b'a f'u ma ko distributeur ani revendeur olu fana ka service client b'a dama donc awɔ n'olu fana ye glace olu tɛ weleli kɛ an ka welelikɛla na ayi olu ɲagaminen tɛ voilà olu ta ye 35 415 maintenant client ta ye 35 414 ni problème b'i la dɔrɔn i bɛ weleli kɛ service client na o b'a régler voilà donc mais min don fɛn dɔw bɛ yen parce que arnaque dɔw bɛ se ka essayer ka mɔgɔ arnaquer suyɛnikɛlaw bon suyɛnikɛla ninnu il faut que wari taara mɔgɔ min kun parce que o de ye an bolo o de ye wari tigi ye tant que o fana ma confirmation di a tali ka gɛlɛn i m'a faamuya ne ye wari ci e ma sisan ne ka tila ka weleli kɛ n ko ne de filila bon est ce que tiɲɛ don ne filila ou bien ne ma filiya o fana ɲininkali bɛ yen o ɲininkali bɛ yen a bɛ se ka kɛ e ye service dɔ arrangé ne ye n'o o sara et puis après ne bɛ tila ka taa ko n filila mais n'o sugu kɛra aw b'o ɲɛnabɔ cogo di Samake il faut que e de k'a fɔ ko tiɲɛ don a filila voilà n'o tɛ a tɛ di dili ma nɔgɔn dɛ o tuma na ne ko sisan ne ka fili sisan ka 20,000 ci kɛba ma ou bien ka 50,000 ci Falaye ma olu k'a fɔ ko non non ko anw bɛ baara de la ko o de da k'a fɛnna ka ban ko k'olu y'a dun bon n'olu y'a dun fili bɔra fili bɔra de yɔrɔ n'est-ce pas mais n'a sɔrɔ olu y'a dun ka ban a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya wɛrɛ la parce que u ye fɛn dun min t'u ta ye bien vrai que fili bɔra yɔrɔ mais olu fana u ye fɛn dun min t'u ta ye voilà donc a ko bɛ se ka taa sariya ɲɛfɛ awɔ sariya wa awɔ o tuma mugu tɛ o sariya tigɛ mugu n'a bɛ se ka sariya minnu tigɛ a ka niveau la i n'a fɔ sisan n'a sɔrɔ u tun b'a ta u ka a reconnu a dɔnni ko e filila de donc mugu b'a ta ka bɔ u kun parce que o ye autorisation di k'a fɛngɛ parce que n bɛ précision dɔ di compte c'est personnel voilà i kelen de ta don donc an duralen tɛ ka maga mɔgɔ ka wari la n'a tigi ma voilà mais an ye fɛn dɔ lakɔlɔsi u b'a fɔ min ma ko arnaque n'o ye ka bi mɔgɔw ka a ko in na o man ca aw fɛ yen mun na o man ca anw fɛ yen parce que sécurité b'an fɛ yen et puis anw tɛ main di client ma fɛn dɔw la i n'a fɔ k'a fɔ an bɛ ka min fɔ sisan ne bɛ wari ci ma ka main di client ma client yɛrɛ ka transaction annulée o bɛ se ka na ni arnaque caman ye bon en même temps sécurité fana niveau fana bɛ yen voilà donc an b'a jateminɛ kosɛbɛ voilà an b'a jateminɛ kosɛbɛ fɛn fɛn bɛ na ni arnaque ye k'o dɔgɔya quoi voilà mais bi an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ mun kiiri bɔ aw la kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko aw tɛ sɔrɔ min ye service client ko fana ye ko fana dɔw yɛrɛ b'a fɔ kuma la k'o t'aw fɛ hali n'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ to k'a f'u ɲɛna ko ayi n k'a b'aw bolo u b'a fɔ k'o t'aw fɛ yen ani aw lasɔrɔli k'a ma nɔgɔn an ka point sɔrɔli yan bon tu sais ko kuma cɛnkɔrɔ bɛ kuma kɔrɔ bɛ yen mais a bɛ se ka voilà cɛnkɔrɔ tɛ kɛ a bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye kunun mais bi tiɲɛ tɛ quoi voilà parce que effectivement
waati kɛra point kun sɔrɔ man di mais je pense que o fɛnɛ de tolen don mɔgɔ caman kunna u b'a fɔ ko point tɛ sɔrɔ ka sɔrɔ u ma a ɲini yɛrɛ mais sinon bi point bɛ yen bi move money point bɛ yen en plus de ça an ye nɔgɔya kɛ client ye ni mago bɛ point na an ka application mobile bɛ se ka a to point min ka surun i la ni point bɛɛ ye i b'a localiser i b'a ye a b'i guider ka taa fɔ point na donc ni dan ye ka application mobile o ye jumɛn ye my move o y'aw ta ye a tɔgɔ ye ko awɔ o y'an ta ye a b'an ka baara bɛɛ kɛ a bɛ move africa malitel ka baara kɛ a bɛ move money ka baara kɛ donc o application kan i bɛ se ka an ka point localiser c'est à dire k'a dɔn an ka point bɛ yɔrɔ min na et puis point min ka surun i la ni point bɛɛ ye i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'o yir'i la ka tila ka sira yɛrɛ la f'i ka taa point na donc minnu b'a la ko point tɛ sɔrɔ an b'a ɲini u fɛ u ka application installer u ka utiliser i b'a sɔrɔ u bɛ pan point caman kunna ka sɔrɔ u t'a dɔn voilà et puis point barandelen don an ka drapeau métallique bɛ yen affiche bɛ point na u k'olu jateminɛ fana pour que k'a ka point ye sinon bi point bɛ yen an b'a fɔ ko problème tɛ yen fɛn foyi tɛ kɛ ko problème tɛ min na voilà mais point ko tiɲɛ yɛrɛ la caman bɔra problème na e yɛrɛ bolo sisan ni mɔgɔ min bɛ move money na o i ka tagabolo kan ka kɛ mun ye yaasa i ka nafa sɔrɔ a la ni move money nafa ni ne ko n b'a bɛɛ fɔ sisan est ce que an tɛna temps bɛ janya dɛ parce que komi mɔgɔw bɛ fɛ k'o de mɛn o n'i ye mɔgɔ caman b'a fɔ ko non a kɛ orange a to move money to nin to telecel to yen a kɛ nin ye bon move money ni n ko b'a nafa fɔ nafa bɛ client ta fɔlɔ an bɛ taa yanni an ka se partenaire ma d'abord k'a daminɛ client na an bɛ daminɛ sɔngɔja la fɔlɔ bon parce que move money a bɔra move africa malitel de la bon bɛɛ bɛ move africa malitel ka générosité dɔn o générosité kelen o nɔgɔya kelen a bɛ move money fɛnɛ kan k'a daminɛ sɔngɔ la move money la transfert o ye fu ye mɔgɔ caman t'o dɔn mais transfert ye fu ye ne ka awɔ e b'a ci keba ma fu de don o y'a ni aw ka numéro b'a bolo dɛ awɔ move money o ye fu ye keba taa malitel ta sini n sɛgɛnna donc bon bɛɛ b'a kalama dépôt o ye fu ye n'i bɛ wari bila i kun o ye fu ye mais n'i bɛ wari ci mɔgɔ ma ko move money b'a bolo o ye fu ye bon n'i bɛ wari bɔ n'an b'a fɔ o ma ko retrait an ka tarifo la a ka nɔgɔn kosɛbɛ 0,9% a tɛ mɔgɔ caman t'a bɔ donc ni i y'a jateminɛ sisan n'i bɛ 200 bɔ an fɛ yen i bɛ 18 de sara n'i bɛ 2000 bɔ disons ni n ko 200 n'i bɛ 2000 bɔ i bɛ 18 de sara awɔ o da ka di bon n'o bɔra yen an bɛ promo kɛ tuma bɛɛ move money kan n ye dɔ fɔ sisan n'i ye crédit ta ni move money don o don 200% o bɛ crédit ta awɔ i bɛ forfait ta n'a ye n ka malitel ɲini ka na n'a ye n'i ye forfait internet ta n'a ye et puis move money la i bɛ se ka forfait ta i yɛrɛ ye i bɛ se ka ta mɔgɔ wɛrɛ ye awɔ ne bɛ se ka sisan n ka move money la ka forfait ta voilà directement awɔ donc n bɛ se ka forfait ta ye bon n'i y'a ta ye i b'a boni forfait n'a bonus fana sɔrɔ parce que ni promo bɛ yen don min na forfait internet kan i bɛ se k'a sɔrɔ fana i b'o promo bénéficier mais ni promo tɛ yen don min na move money kan i b'a sɔrɔ promo bɛ yen donc aw komi sa don o don mɔgɔ bɛ nafa sɔrɔ aw fɛ yen voilà don o don ni forfait t'an fɛ yen i bɛ nafa sɔrɔ n'i ye crédit t'an fɛ yen i bɛ nafa sɔrɔ donc bon n'o fana bɔra yen an bɛ bonus di mɔgɔw ma n'i ye baara sifa dɔw kɛ n'i ka move money an bɛ bonus d'i ma o fɔlɔ ye sanni an ka sanni par exemple n'i taara pharmacie la ou bien n'i taara alimentation la pharmacie bɛ sanni bɛ kɛ o b'aw fɛ yan o b'an fɛ yen pharmacie kelen o fura bɛna cogo di Samake o fura bɛna cogo di n'i taara pharmacie la ni warimugu t'i bolo i bɛ sarali kɛ n'a ye voilà i bɛ se ka sarali kɛ ni fɛn ye move money donc ou bien n'i taara alimentation na i bɛ se k'i ka sanni kɛ ni move money voilà donc n'i ye sanni kɛ n'o ye an bɛ bonus d'i ma mais est ce que téléphone so wɛrɛw move money bɛ se ka cili kɛ o la i bɛ se ka cili kɛ
a bɛ se ka i bɛ se ka cili k'a tigi ma. awɔ i bɛ se ka cili k'a tigi ma mais a tigi b'a sɔrɔ move money compte de kan a bɛ se k'a bɔ move money point de la. a tɛ se k'a bɔ a yɛrɛ ka téléphone na. a b'a bɔ a yɛrɛ ka téléphone na mais a bɛ taa move money voilà move money yɔrɔ dɔ de la k'a bɔ. voilà puisque a bɛ se k'a bɔ. nka a tigi kɔni bɛ se k'a sɔrɔ ni move money b'a a ka sigiyɔrɔ la par exemple. awɔ par exemple sisan ɲɔnɔ sisan ni ne bɛ fɛ k'a ci ni move money ye. ni move money fɛn dɔ bɛ yen u bɛ se ka taa bɔ hali n'a cilen n'u ka téléphone société wɛrɛ la. awɔ u bɛ se ka taa bɔ. bon ma tila an ka bonus la. pour que k'a laban fɛn n'i bɛ retraite kɛ. weekend o weekend samedi ni dimanche. e mɔgɔ o mɔgɔ e bɛ retraite kɛ move money kan an bɛ bonus d'i ma. donc samedi ni dimanche. samedi ni dimanche. donc voilà o ye move money nafa dɔ ye. maintenant a nafa caman wɛrɛ bɛ yen service bɛ yen minnu bɛ move money kan minnu tɛ yɔrɔ wɛrɛw la i n'a fɔ i bɛ se ka crédit ta i sago ni wari t'i kun move money b'a to i bɛ crédit ta juru la. awɔ. chômage pour ninnu na ou bien i sago. Malitel énergie. i sago. compteur prépayé. awɔ. o kɔrɔ i kana si dibi la quoi. voilà e wulila dugutila fɛ sisan. o ka ca dɛ. e ka courant banni. a bɛ ka kilon tɛ rouge. ou courant banni ɲinɛ ma i wulila dugutila fɛ bon ce n'est pas la peine i ka bɔ i bɛna move money kan dɔrɔn i b'i ka crédit ta. ni dugu jɛra i b'a sara. ni dugu jɛra i b'a sara. o ka ɲi o sutura ye bɛnɛ. ayiwa mais an tulo bɛ kuma kura min na jamana in kɔnɔ sisan Samake an b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna k'an ni Bakari Samake de don min ye move money ale ɲɛmaaba ye ale ye move Africa Malitel kɔnɔna na jɔyɔrɔba de bɛ nin bolo an ɲɛ bɛ nin na tan nin tɛ ye dɛ n'i taara yen yanni diɲɛ ka di taa nin kan ha baara parce que ale bɛ baara la don o don ale bɛ baara la i yɛrɛ ye dimanche a y'a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ de to yen ka na an fɛ yan pour que an n'a ka se ka kuma Bakari an tulo bɛ kuma kura la jamana in kɔnɔ o ye ɲɛmaaw aw yɛrɛ n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ko la ko digitalisation an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ digitalisation ye mun ye aw ka move money nana a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na cogo di. bon digitalisation n'i y'a jateminɛ depuis ɲɛmaaw ka gouvernement yɛrɛ sigila o ye ministère dɔ fɛngɛ ka administration yɛrɛ digitalisation kuma fɔ c'est à dire k'a sinsin. bon digitalisation ni n ko n b'a fɔ ka surunya c'est pour que mɔgɔw bɛ se k'u mago bɛɛ ɲɛ téléphone sira nɛgɛjuru sira fɛ quoi téléphone ani ordinateur i sigilen ka k'olu kunna i k'i mago ɲɛ o digitalisation a kɔnɔ ka ca maintenant par exemple i mago bɛ wolosɛbɛn la i ka se k'a ɲɛnabɔ i sigilen i ka ordinateur kunna ou bien i ka téléphone kunna i mago bɛ casier judiciaire la ou bien i mago bɛ k'i ka impôt sara i mago bɛ k'i ka billet ta o fɛn ninnu k'olu sigi sen kan mɔgɔw ka se k'a kɛ nɔgɔya la u ka téléphone sanfɛ ou bien u ka ordinateur sanfɛ o ye digitalisation ye. ne ko an b'a fɔ bamanankan. ani move money tɛna ɲagami ɲɔgɔn na. move money an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de. an bɛ fɛ k'a fɔ sisan komi aw ka application my move bɛ yen. awɔ. digitalisation ni a tɛna caya téléphone kɔnɔ. téléphone kɔni a tɛ caya. a tɛ caya. o tɛna taa an ka wari dɔ ta ka taa di polisiw ma k'a sɔrɔ an m'a d'u ma o tɛna y'a la. ayi o tɛ y'a la ni Ala sɔnna. a ɲɛfɔ an ka faamuya Samake parce que an bɛ ka jɔrɔ de la o. non nin fɛn ninnu nana nɔgɔya de kama o. a nana pour que ka baara nɔgɔya mɔgɔw bolo. donc a move money fɛnɛ i b'a dɔn fɛnw daminɛna move money ninnu an y'a daminɛ wari ci dɔrɔn de la fɔlɔ. an nana ka facture sara ninnu ni abonnement saraw fara a kan. a bɛ continuer ka taa de. ninnu nana aw sɔrɔ aw ka baara la. u nana an sɔrɔ an ka baara la mais u fana u b'a la u bɛ digitalisation dan tɛ wari sara nin ye. n ye fɛn minnu fɔ sisan processus yɛrɛ de bɛ digitaliser. e bɛ t'i jɔ mairie da la ka étape ninnu kɛ. voilà ou carte d'identité o bɛɛ bɛ se ka kɛ en ligne c'est à dire k'i sigilen to i ka so i b'a étape bɛɛ kɛ donc i ka fɛn bɛ bɔ fana a bɛ ci i ma. voilà mais sisan par exemple sisan
misali do quoi kiba muso jigina ay den sɔrɔ u ye fɛn jaune in di a ma kiba bɛ se k'a den ka wolosɛbɛn sɔrɔ cogo di ni téléphone ye aw dun photocopieuse tɛ nin na foyi o b'o sɔrɔ voilà bon an b'o préféré latigɛ an ye min bila sen kan sisan processus ma digitaliser fɔlɔ an ye fɛn ka se ka wari sara yɔrɔ voilà an ye wari sara de digitaliser awɔ mais i bɛ taa minɛ mairie la mais i bɛ non o ma kɛ fɔlɔ parce que fɛn daminɛ de don voilà an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni sisan min kɛra n'o kɛra kɔni ouais mais a fɛnɛ c'est mɔgɔw tɛna n'a sɔrɔ o la joona dɛ parce que imprimante t'olu bolo ah mais hali ni imprimante t'i bolo a ma se voilà a ma se fɛn bɛɛ ma se téléphone bɛ se ka an ka objectif ye min ye ne b'o de fɔ move money la c'est que téléphone qui permet ka fɛn bɛɛ kɛ n'a tununa o la o ma ɲi dɛ Samake hali n'a tununa sécurité b'a la o bɛ dɔw ta la o tɛ ninnu ta la dɛ ni chinois de bɛ nin bolo n'a nana kule daminɛ fo an ka batterie bɔ sécurité lielen tɛ téléphone a lielen tɛ téléphone dɔrɔn la quoi ne bɛ wari ci mɔgɔ ma n'e bɛ i ka code secret don hali ni mɔgɔ ye ka téléphone sɔrɔ code secret don a tɛ se k'a sɔrɔ dɛ bon code secret kɔfɛ mécanisme de sécurité wɛrɛw fana bɛ yen n'o fɛn ninnu bɛ bila sen kan donc hali ni ka téléphone tununa fɛn problème t'a la voilà mais sisan an ni gouvernement ta an ye fɛn minnu d'abord an bɛ gouvernement fo fɔlɔ a initiative la parce que nin de b'a a la teliya voilà ni pouvoir politique yɛrɛ y'a ɲini ka fɛnw digitaliser o de b'a tɔ la teliya donc an ka foli bɛ s'u ma maintenant an ye baara min boloda kɔsan na n'a bɛ ka kuma mɛn o ye ka fɛn dama dama bɛ yen olu sarali ka se ka kɛ ni move money ni fɛngɛ a daminɛ ye acte d'état civil n'i taara mairie la papier minnu mairie bɛ papier minnu di voilà donc i ka se k'olu wari sara ni move money o ye fɔlɔ ye a wari kana don mairie mɔgɔw bolo voilà warijɛ circuleli ka nɔgɔya quoi voilà filanan ni polisiw y'i fiyɛ sisan contravention donc i bɛ se k'o fana wari sara ni move money e yɛrɛ b'a kalama fɔlɔ na a bɛ fɔ i ka taa i ka fɛngɛ minɛ i bɛ taa fɔ GMS la ka taa wari sara ka tila ka segin ka na n'o reçu ye ka sɔrɔ k'i ka papier minɛ bon n'a fɔra ko o kɛ yɔrɔnin kelen sisan o ye ka lafiya a bɛ client lafiya quoi a bɛ usager lafiya donc sisan ni ye contravention kɛ i b'a sara immédiatement i b'a sara ni move money o yɔrɔnin bɛɛ donc contravention bɛ yen maintenant carte d'identité fana commissariat ni brigade de gendarmerie la olu fana bɛ se ka sara ni move money donc an y'o de bila sen kan ka se ka o fɛn ninnu ni population taara n'a mago b'a la a bɛ sarali kɛ ni move money bon fɛn a nafa bɛ jamana kan a nafa bɛ usager kan a nafa bɛ anw yɛrɛ kan voilà nafa bɛ bɛɛ de kan bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ parce que sisan wari bɛ taa sira fɛ o nafa bɛ jamana kan bon a bɛ polisiw ni mairiw ni fɛnw fana lafiya parce que fɛn warimugu marali ma nɔgɔn donc comme ni warimugu mara bɔra u bolo o fana bɛ olu lafiya voilà donc a bɛ bɛɛ de lafiya usager fana a bɛ lafiya par exemple ni ye polisiw ta taga ni ka segin ou bien tuma dɔw la warimisɛn ko a ko ka ca donc sisan i b'a sara dɔrɔn i bɛ tɛmɛ mais ne ko aw b'o o wari ko min ɲɛnabɔ o ni anw ka wari min bɛ ka aw fɛ yen olu tɛna ɲagami ɲɔgɔn na ka ɲagami ɲɔgɔn na cogo di n bɛ fɛ k'a faamuya kɛ parce que move money bɛ yen digitalisation bɛ yen nin wari ninnu bɛɛ bɛ tɛmɛ aw ka yɔrɔ fɛ aw dun tɛ banque ye aw bɛ se k'o bɛɛ ɲɛnabɔ cogo di Samake an ni banques bɛ baara kɛ o aw ni banques bɛ baara kɛ awɔ an ni banques bɛ baara kɛ en fait compte de bɛ aw bɛɛ bolo anw fɛ yen voilà awɔ e bɛ min ye tan i ka compte de b'anw fɛ yen partenaire ninnu bɛɛ fana ka compte de b'an fɛ yen donc bɛɛ ta bɛ ta i ka compte kɔnɔ foyi tɛ ɲagami
donc a bɛ se hali digitalisation kɔfɛ sisan fɛn wɛrɛ bɛ se ka fara a kan tuguni min tɛ a si tɛ ɲɔgɔn cɛn. an ma tila o a kɔni an bɛ taga de jɔli t'a la seginkɔ t'a la dɔ de bɛ fara a kan. mɛ munna digitalisation na sisan aw y'a daminɛ ni wari sara dɔrɔn ye processus tɔ minnu bɛ yen ni mɔgɔ b'o olu laɲini kosɛbɛ i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra ka mun fɔ sisan ka fɛn in yɛrɛ sɔrɔ n'o ye quartier administration ni fɛnw ye k'o sɔrɔ munna olu ma se ka kɛ joona. ah bon parce que olu baara comme e yɛrɛ b'a dɔn processus f'i k'a dɔn fɛn ni nin étape bɔra yen nin étape de bɛ na ni nin bɔra yen nin bɛ na i ko o sigi sen kan mais min ye ka wari sarali o fɛn ka nɔgɔn o solution parce que o solution b'an bolo ka ban o b'an bolo ka ban donc an y'o bila sen kan au moins o parti ka bɔ a la maintenant voilà o de ka gɛlɛn parce que wariko nin de ye ko koloma yɔrɔ ye maintenant a tɔ o fana bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni ka taa voilà. mais est ce que aw yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la don wa ou bien a répartilen don cogo ou bien aw bɛ k'a kɛ parce que comme Mali ka d'aw ye. an b'a kɛ fɔlɔ parce que Mali ka d'an ye bon déjà n y'a fɔ cogoya min na voilà fɛn ni wari donna an yɛrɛ kun fɔlɔ sotelma kun Mali ta b'a la o maliyɛn bɛɛ ta b'a la maliyɛn bɛɛ nin yɔrɔ b'a la voilà mais ni an b'a jate fɔlɔ faso baara de ye parce que a bɛna to État ka sɔrɔta bɛ yiriwa o ye fɔlɔ ye n'o État ka sɔrɔta yiriwara a bɛ kɛ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ a bɛ kɛ ka ekɔlisow jɔ a bɛ kɛ ka siraw dilan o nafa b'an bɛɛ kan bon i b'a dɔn fana n'i bɛ baara kɛ quand même i kan k'i ta sɔrɔ voilà o ye jagoya ye foyi tɛ kɛ fu parce que sɔɔni ni mouvement client bɛ yen k'olu kumayɔrɔ bɛ yen digitalisation fana client fana kumayɔrɔ kan ka sɔrɔ dɛ est ce que o fana man ka sigi olu fana ye n'i ye gɛlɛya sɔrɔ par exemple sisan i ye wari ci a fɔra k'a ma se i ni polisikɛ dɔ karilen don ɲɔgɔn na ko wari cira a ma se awɔ si o service fana bɛ yen fɛn usager ou bien centre d'appel kelen o b'o wele dɔrɔn a bɛ fɛngɛ normalement ne ye wari ci e min ye wari ci e bɛ notification sɔrɔ k'i ye wari ci voilà ni polisi don sisan ou bien mairie don agent min bɛ yen fana ale fana bɛ notification sɔrɔ k'a fɔ k'e ye wari ci donc fan fila bɛɛ fɛ a bɛ dɔn ko wari cira. ne ko Samake ne ma min faamuya par exemple sisan an ka bɔ k'an jɔ carré kunna yan dɔrɔn ne bɔra dɔrɔn ne ye infraction kɛ polisikɛ ye ne wele ko ne ka wari sara ne ye wari sara mais ni ne ye wari di polisikɛ ma parce que sisan mun de b'a to olu aw b'a dɔn k'a fɔ ko ne minɛna infraction yɛrɛ la fɔlɔ o bɛ dɔn cogo di. bon n y'a fɔ cogoya min na sisan fɔlɔ processus ma digitalisé mais n'i ye wari sara an kɔni b'a dɔn k'i ye infraction de kɛ i ye wari sara voilà mais processus o bɛ o digitalisation fana bɛ na ni Ala sɔnna. parce que jamana tɔ an bɛ min ye hali ni i bolila ka taa a fɔ ko karisa tɛmɛna yan k'a ma nin wari sara mais n bɛ fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ o ɲɔgɔnna fana de bɛ Mali la yan wa parce que sisan mɔgɔ bɛ se ka minɛ a bɛ se ka kɛ a ma wari sara a tɛ dɔn ko a minɛna o k'a minɛna infraction na foyi tɛ polisiw kɔrɔ min b'a jira k'a fɔ ko karisa minɛna infraction na o tɛ o. bon olu ye dispositif wɛrɛ minnu bɛ bɔ mouvement cadre kɔnɔ dɔɔni quoi. voilà bon n bɛ fɛ k'o de faamuya par exemple n'i y'a mɛn ko infraction o k'a sɔrɔ a ka dɔn fɔlɔ ni mobili la jɔra kun jumɛn na. voilà bon mun de bɛ yen n'o sigilen don sen kan k'a dɔn k'a fɔ ko ni mobili yɛrɛ la jɔra Falajɛ nin sirafara in na nin yɔrɔ in na nin waati la polisi fɛ n'o ma dɔn est ce que ni a bɛ tan cogo la ten mɔgɔ bɛ tɛmɛ. bon pas forcément parce que déjà e b'a dɔn nɔgɔya de ka di mɔgɔw ye ni fɛn nɔgɔyara au fur et à mesure mɔgɔ bɛ sɔn o ma mɔgɔw bɛ sɔn u bɛ parce que fɔlɔ n bɛ fɛn dɔ d'i ma e minɛna sisan e bɛ fɛ ka wari sara tiɲɛ yɛrɛ la mais e presselen don a bɛ fɔ de i ka taa wari sara GMS la i ka tila ka na bon n'i y'o jate minɛ a b'i fɛngɛ dɔɔni quoi mais sisan i bɛ se ka wari sara sur le champ. wari sara in ka di mɔgɔ caman ye. voilà o ye aspect fɔlɔ ye aspect filanan an b'a dɔn maliyɛn b'u u bɛ u faso fɛ
le fait que assurance b'u la k'a fɔ ko n'i ye wari sara ni fɛ a bɛ taa faso kɛsu de la o bɛ mɔgɔ caman motiver ka wari sara. I b'a dɔn min na ne ko n ko n ye n ka ɲininkali in kɛ yan par exemple sisan sufɛ ne bɔra sisan ne ka fari de man ɲi ne ye pɔn tigɛ polisiw ye ne fiyɛ ne ye infraction sara ye ne tilara tuguni ka na se Dawurabugu sirafara la olu ye ne minɛ tuguni ne bɛna na infraction wɛrɛ sara donc ni fɛn tɛ min b'a dɔn k'a fɔ ko ne minɛna est ce que i bɛ se ka i ye infraction fɔlɔ min sara o message b'i kun i bɛ se k'o yira o pour que i ka se ka tɛmɛ. N'u sɔnn'o ma n'a sɔrɔ i ma infraction wɛrɛ fana de kɛ dɛ bon au aspect voilà peut-être ça c'est des aspects pratiques et je pense que policiers sont mieux placés pour répondre ça quoi parce que voilà mu kɛnɛmamɔgɔw bɛ k'an lamɛn olu fana bɛ ka ɲininkaliw bila ka na dɛ an ka fɛn in yɔrɔ in na ne bɛ fɛ ka min yɛrɛ de ne yɛrɛ bɛ fɛ ka min faamuya parce que i b'a dɔn ko circulation in de ye ko in yɛrɛ problème ba ye n'o tɛ n'a danna carte d'identité dilan ni fɛn ninnu ma olu tɛ kɛ problème ye o mais circulation na i b'a dɔn k'a fɔ ko polisiw caman yɛrɛ filɛ nin ye wari minɛ man d'u ye o olu de ka wari minɛ a b'u gêner nin kɛra ta a jara polisi caman de ye olu yɛrɛ y'a ko sali an y'o de fɔ n ko bɛɛ mais anw maliyɛnw dɔw n'anw yɛrɛ de ma an yɛrɛ ɲini joona hali dɔ bɛ sɔn k'a f'i ɲɛna k'ale tɛ orange money kan a tɛ move money kan o b'a sara cogo di bon fo polisikɛ yɛrɛ k'a sara i ye sa dans tous les cas ni nɔgɔya nana ne ko i tɛ nɔgɔya fɛ an ɲɛ tɛ solution na o la dɛ parce que olu k'a f'i ɲɛna ko a b'u bolo dɛ ko mais k'a t'u kun yan yɔrɔ in na de maliyɛn dɔw tɛ sɔn dɛ point bɛ fan bɛɛ fɛ o i bɛ se ka taa dépôt k'i kun ka a sara kɛ moto jɔlen bɛ to yan ouais si possible en tout cas o Huawei ka taa wari sara GMS la an bɛna Dawudu de wele voilà walima an bɛ grand frère général wele police directeur olu kana parce que nin yɔrɔnin ninnu dɔw bɛ yen i b'a dɔn ko circulation na kuma dɔw la i bɛ fɛn dɔw ye i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ninnu bɛ ka mun de fɔ yan fɛ de voilà parce que olu bɛ se ka nin yɔrɔ ninnu jaabi ka ɲɛ ka tɛmɛ an kan anw ta yan c'est ka wari sara moyen di population ma o de ka gɛlɛn o de y'an ka anw nin yɔrɔ y'a la quoi voilà mais les aspects pratiques là je pense que i bɛ se ka antenne polisilakaw wele dɔ ye ɲininkali kɛ ko est ce que ko maliyɛnw bɛ se ka wari ci mouvement na ka armée soutenir bon ni o fɛngɛ ninnu bɛɛ labɛn de a tɛ aw fɛ yen fɔlɔ a bɛ to ka kɛ tuma dɔ la par exemple le service social des armées o bɛ to ka journée kɛ de collecte de fonds wala an bɛ numéro bila u ka numéro bɛ yen an bɛ se ka numéro bɛ yen hali bi an b'a communiquer ni min bɛ fɛ ka wari ci a la ka armée soutenir i bɛ se ka wari ci a la a bɛ service o fɛn b'a ni service social donc maintenant ni mɔgɔ min bɛ n'anw bɛ fɛ sisan k'a fɔ ko bon ko Jani bɛna armée dɛmɛli soutenir kɛ voilà i bɛ wari ci o numéro la olu de b'o numéro d'aw ma ayi numéro b'u bolo ka ban an de bɛna aw de bɛ taa aw fɛ yen wa an bɛ fɛ sisan k'a fɔ sisan Jani bɛna na fɛn dɔ sigi sen kan mɔgɔw ka armée dɛmɛ bon voilà a bɛ se an fɛ o la o ye aw yɛrɛ ka organisation ye mais n bɛ ka min fɔ o b'aw bolo ka ban le fonds social des armées le service social des armées pardon il y a un service social des armées voilà olu n'an ni ɲɔgɔn cɛ contrat bɛ yen numéro b'u bolo mɔgɔ bɛ se ka wari ci numéro min kan ka armée dɛmɛ an bɛ se ka communiquer a numéro kan tuguni pour que mɔgɔw ka numéro dɔn bon a numéro tɛ voilà n bɛ tila ka numéro d'i ma parce que a tɛ n kun na parce que dɔw fana bɛ yen olu bɛ fɛ ka armée dɛmɛ mais u ko aw ka problème ba yɛrɛ ye min ye ko aw ka connexion man ɲi dɛ mɔgɔw bɛ k'o kuma fana fɔ ko move connexion kɔni ko kata b'a naani n'o dɛ connexion modèle jumɛn internet ya ou fibre ko kuma dɔw la k'aw ka move yɛrɛ de sɔrɔli ko problème don dɛ tigi ko ten de bon problème n y'a fɔ cogoya min na yɔrɔ tɛ problème my move est ce que o tɛ non foyi tɛ my move la o ka ɲi hali ni connexion t'i kun i bɛ se k'o dayɛlɛ connexion ni connectelen don n'an ka réseau ye hali ni connexion t'i kun i bɛ se ka my move dayɛlɛ problème foyi t'o la hali ni forfait t'i kun i bɛ se ka my move utiliser ni i connectelen don ni move Africa
maintenant k'a fɔ k'an ka connexion man ɲi et pourtant a bɛ se ka kɛ service client ko fana fɔra a bɛ se ka kɛ mais bi kɔni an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'a essayer voilà mais comme an bɛ weleli kɛ sisan an ka service client numéro ye combien ye Move Money la Move Money service client 35 414 35 414 voilà o ye client ta ye maintenant an jɛɲɔgɔnw n'o ye distributeur wala an ka partenaire ani revendeur olu ta ye 35 415 voilà ayiwa muso dɔ kɔni bɛ ne nɔfɛ kabini kunna sini ne kɛlen k'a fɔ n ko ne ni mɔgɔw bɛna kuma a ko ko ale bɛ fɛ ka kɛ ale bɛ fɛ ka aw ka fɛn yɛrɛ feere yɔrɔ de dayɛlɛ mɔnɛ yɛrɛ k'o bɛ kɛ cogo di k'i kan ka mun ni mun kɛ bon o ye distributeur ale fɛ ka kɛ distributeur ya n'a fɛ ka kɛ distributeur a bɛ s'an ma yen an ka k'i k'a ɲɛfɔ de an ka ɲɛfɔ wa ale kelen tɛ o kiba yɛrɛ b'a fɛ ka kɛ distributeur ye o a tɛ fɛ maa ka bɔ a kalama de bon condition de bɛ distributeur ya la i bɛ mun ni mun di bon d'abord ni entreprise b'i bolo i bɛna n'o papier ye ani i yɛrɛ papier de t'a la fɔlɔ ani non papier voilà ani i yɛrɛ ka papier bon ani an ka cahier de charge dɔ bɛ yen an b'o ɲɛf'i ɲɛna n'i b'o satisfait voilà i bɛ se ka kɛ distributeur ye malien b'a la ah bien bon malien entreprise de droit malien f'a ka kɛ yan voilà entreprise de droit malien ne ko don nataw la mun b'aw bolo npalan kɔnɔ n'an bɛ se k'an sigi n'o ye Move Money la Move Money la an kɔni an bɛ baara la hali bi ni Ala sɔnna pour que ka client nimisi wasa dɔrɔn donc an bɛna service kuraw lancer an bɛ offre fana i n'a fɔ bonus ni fɛn ninnu an bɛ ka bonus di service dɔw kan n'i ye service dɔw kɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na n'i ye retrait kɛ n'i ka Move Money weekend fɛ i bɛ bonus sɔrɔ n'i ye sanni kɛnɛ i bɛ bonus sɔrɔ c'est-à-dire n'i taara pharmacie la ou bien ka supermarché la donc o offre ninnu an bɛ olu améliorer ka dɔ fara o kan voilà ani an ka service fana par exemple n ye service dɔw fɔ il y a des services a b'an dɔrɔn de fɛ yen an bɛna service kuraw lancer fana minnu b'an dɔrɔn de fɛ yen donc pour que maliyɛnw caman ka taa aw nɔfɛ an ka laɲini o de ye ayiwa ko digitalisation na i ye ɲɛfɔli kɛ wari sara de don fɔlɔ don nataw la k'an bɛ se k'an sigi ni mun ni mun ye ale la n ye min fɔ processus bɛ se ka digitaliser yɛrɛ bon c'est vrai que sisan an ye ka se ka wari sara o dɔrɔn mais ne ye min fɔ an ka laɲini Move Money la c'est que i ka se ka fɛn bɛɛ kɛ n'i ka téléphone ye c'est vrai digitalisation kɔfɛ yɛrɛ fɛn o fɛn hali ni i bɛ se ka i ka transport ticket ta n'i ka téléphone ye i bɛ se k'i ka impôt sara billet d'avion an ka laɲini o de o fɛn bɛɛ ka kɛ n'a ye voilà i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ a sécuriser len ni Ala sɔnna yani an ka kumakuncɛ kuma d'i ma kuma kun b'i fɛ ka fɔ maliyɛnw ye anw b'i ɲininka min na wa bon an bɛ min fɔ maliyɛnw ye c'est vrai que waati kɛra peut-être u ye hakilina dɔw sɔrɔ Mobi Cash ani Move Money kan mais an b'a ɲini u fɛ bi u ka parce que voilà u k'a lajɛ u k'a tenter tuguni voilà n'a bɛ cogoya min na bi ni nafa min b'a la u yɛrɛ b'a découverte kɛ voilà donc an b'a f'u ɲɛna an b'a f'u ɲɛna u ka voilà et puis maliyɛnw de ta don fana i ye fɛn fɛn k'a la i niyɔrɔ b'a la parce que maliyɛnw ta bɛ Move Africa Malitel la donc o yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ nafa min b'a la an bɛ fɛ dɔrɔn u ka na k'a lajɛ nafa min b'a la on est en tant que travailleur là-bas vraiment on est fier de ce que Move Money donne aujourd'hui aux clients et comme je l'ai dit a bɛ Move Africa image de la bɛɛ bɛ Move Africa
ka générosité dɔn crédit ko ni fɛnw na ani promo ni bonus la c'est la même chose Move Money la an b'a ɲini client fɛ dɔrɔn population fɛ u ka essayer ka galon bɔ an da voilà kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ bon kuma kuncɛ kuma an bɛ an ka foli bɛ se e fɔlɔ ma le fait que an reçoit i ka taabolo kan ka ko voilà an ka couleur caman ye kelen bleu ni blanc sisi orange fana b'an bolo donc tiɲɛ la a diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo malien den bɛɛ lajɛlen ani mouvement an ka partenaires an b'u bɛɛ fo partenariat ka ca banques bɛ yen an ka distributeurs bɛ yen an ka revendeurs bɛ yen facturiers bɛ yen an ka partenaires ka ca pharmaciens ni supermarché tigiw an b'u bɛɛ fo n bɛ Move Africa Malitel baarakɛlaw yɛrɛ bɛɛ fo ani mouvement département bɛɛ bon an ka kuma laban an b'a dɔn jamana kɔnɔ bi an ka mɔgɔw bɛ kɛlɛkɛ bolo kan an bɛ dugawu kɛ ala ka se d'u ma ala ka bɛn segin Mali kɔnɔ ala ka stabilité entente ka segin Mali kɔnɔ voilà an ka foli laban ye an yɛrɛ b'i fo Bakari Samake an b'i fo k'i waleɲuman dɔn parce que nin ko bɛɛ ɲɛnabɔra tile 3 kɔnɔna na i ka programme chargé len don cogo cogo i sɔnna ka na an ka wele jaabi bi n b'a f'i ɲɛna fana ko dayɛlɛlen don peut-être que bi ta kun ye anw ka laɲini ye donc yɛrɛ bɛ se ka kɛ aw fana mago bɛ s'an ma an ka hakili to ɲɔgɔn na Falaye Keyita an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ye Bakari cɛ ɲɛ ka tɛmɛ ne kan n b'a kɔrɔ dɔn e ka téléphone bɛɛ ye téléphone wɛrɛ de ye e tɛ se ka yɛlɛma Keba kini kana taa Malitel ta sini dɛ non to ka ta an ka laɲini o ye n'a y'a ta a bɛna nafa dɔn an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Samake k'i yɛrɛ fo k'aw ka baarakɛlaw bɛɛ fo direction fo duguma n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ Ibou Sy an b'a fana fo a fana b'an fɛ yan nin waati in na min ye mouvement ni Malitel yɛrɛ ale yɛrɛ bɛ baara k'a kɔnɔna na an b'a fana fo a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 9 ni Ala n'a kira sɔnna a ma merci